Ambalmao ayo bismillah malikono ani malikoka ni VOA Bambara ka malikura Kunfoniw wati silinye au ka Kunfoniw la kuma baba na talike nunu deka Mali Franche fanga nyamogo Dr. Shogel Kugala Maiga yetama berita ki kunda Wagadugu Burkina Faso jamana fabaka bi alamsa sogoma VOA ka Kunfoniw dila Kader Traoré amena leta negeka abe wala like anyi oka Segalu ya ira ka foko jamana koronfe fanfe menaka marala airala ka foko jeklu do minena tiga kelen kofe ula ka soro ubeka taji firi jadi jeklu mauma coronavirus bana kunka kenya ministri soka kunu araba Fevrier Kalo kile mugani fila samba filani muga ani saba uya ira ka fo bana ba to membe Mali jamana kono u hakaye mugo ba bisaba ni fila ani mugo keme kono to ni mugo bi woro ani mugo saba nunu benake au ka malikura Kunfoniw alak mabado ye ka fara Kunfoniw werauka min bela jelen bena tente ni sangani kono kalase auma Mariam Traoré fe ayaw bismillah Ambalmao ayaw bisimila kokura nega nyeta ani woluvlan tana gosira Bamakona laminina wula nega nyeta ani flabe Washington DC Ameriki jamana faba kono biye alamsa e Fevrier Kalo kile mugani saba samba fla ani mugani saba VOA Bambara ka malikura Kunfoniw bena lasi Mariam Traoré fe ka bo studio worona konna la VOA suba kono Washington DC au ka Kunfoniw fle Amta Burkina Faso jamanaka Mali Franche fanga nyemogo danka no ye Dr. Shogel Kugala Maiga yetama berita ki kunda Burkina Faso jamana fabaka Wagadugu kono tamai akunye munye wala sanga se ko nyadon bi VOA ka Kunfoniw dila Kader Traoré aleban bolo neke kan watina abena wala like anye Kader ibismillah Allah Mariam Traoré Allah juga Bambara la mentelauke aywa aya saturna abiti malika fanganyema Shogel Kugala Maiga ali jamake Burkina Faso apea ninga Burkina Faso ka kultura kama ina kekle kadali sabula akumuna ke Fevrier Kalo kimba ani woro ni panya aywa premier ministre Shogel Kugala Maiga ali bismillah ka Burkina Faso ka premier ministre fe maître Afoulé Chelembe Sambela aywa Shogel Kugala Maiga sera Burkina Faso ni surbasu awa nami ni ali batara obise ministri mbona kama Shogel Kugala Maiga ya ko ale na komina kujina na Burkina Faso oye safeda na asa ina kuli la se Burkina Faso ba surbasu ni mbena pari ni kera e parion tamani na operação que tá Burkina Faso ka surbasu ni na ikuru bone unina ako ale na tena ta ni se ni ko akima oto ni ko Shogel Kugala Maiga ko ale na komina ka na tari ke Burkina Faso ka ya para ni ko ene bani la musica na ko se fa ko festival international de cinéma de Wagadugu ni ale ka kataye de Fevrier Kalo ba ani na tara haya loko ko mana ya tara kata ki mali na sabula mali ke na ke na dolo yi amni mo le so se ko ba na na ke keneka asa ka pula na ka se ka ni ka ni o te ni ko Shogel Kugala Maiga ko ale na ka na ka ko ni ko na ka se ka ni mo ya ka se ka anga para final de jamana otra yeri yala ni funta na ko cooperação regional ani ka sera boro ke re ka ta na ko so la kini ani malika jamana re seria ni do na na ko ni ko fédération ini Mali Burkina Faso ako ali na sera adala ofna ni kan sabula ni kin mani ali mun kan na sera boro ke ka sera ta keri yama ani para ni ran ko mun ni ta abla ni on ta Mali ali Burkina Faso Shogel Kugala Maiga ko sona en ni Burkina Faso Burkina Faso ye fadi on ali tiru de ale na rapele ka na uteria ani ubania ni kene de jaka Burkina Faso na tangi ni tuye VOA ka la silikela Kader Traoré ale ka Kunfoniw ye ka bo Wagadugu ameto Wagadugu alibi Dr. Shogel Kugala Maiga aye la selu ke bamanankana angaje anko la menyo fe am teru am balmau kufo kabni Burkina Faso président le capitaine Ibrahim Traoré kabni atara Mali la ale nanga président le colonel Assimi Goïta oui nyogon yeke au kofe président et premier ministre Apollinaire nterike mbalmake ale fana tara Mali la aye baroke aye nyogon dala ya nyogon la famu kabni nintara awya yanga ministre des affaires étrangères kosaina Mali la ani Guinée ani Burkina we nyogon dala ja yo kuma chama fo seben chama fana fe anana bi ka yira an balmo la Burkina beula
ko an we teriwe gɛlɛya min b'u kan o y'an ka gɛlɛya ye Afrique ka problème ba ye mun ye terrorisme kɛlɛ démocratie problème o ye problème wɛrɛ pour qu'il ka démocratie sigi f'i ka jamana sɔrɔ jamana caman la fanga binna démocratie côté insécurité de ko don donc bi an nana ka baara kɛ tous les plans économiques hali n'a ye sécurité sigi kɔfɛ an bɛ tila ka économique donc an nana kuma kɛ o ɲɛ pour que Maliens bɛ ka faamu Burkinabé bɛ ka faamu Guinéens bɛ ka faamu u ka gouvernement b'u ka baara la maintenant yani an ka don kuma la an ni ministre minnu nana délégation ba de nana ka bɔ Bamako ministre tan ɲɔgɔn ani délégat ani u ka collaborateur minnu yani an ka don kuma la kasara dɔ kɛra Burkina Faso a ma mɛn an bɛ fɔlɔ ka dasi bila an balimaw min ni tɔɔrɔ nin na u ma tɔɔrɔ la Burkina Faso dɔrɔn de u tɔɔrɔ la pour l'Afrique parce que tant que terrorisme b'aw fɛ a bɛ taa yɔrɔ la maa si ka n'i sigi k'a fɔ ko terrorisme tɛ e fɛ waati dama dama dɔ bɛ yen bɛɛ kun ɲɛna ko a bɛ Mali dɔrɔn de la sisan a ye Afrique jamanaw bɛɛ minɛ donc soldats minnu tora u tora au nom de l'Afrique donc o ye o kɛra mun na pour que k'aw décourager k'aw ɲɛmɔgɔw k'u yira k'a fɔ ko olu tɛ se u yɛrɛ la n bɛ fɛn dɔ fɔ n balimaw ye condoléance kɔfɛ aw ka jija maa si tɛna aw ka jamana mara aw ka soldats fanga aw ka président aw ka fanga pour que ka se ka baara kɛ f'u ka soldats ka se ka baara kɛ ka kɛlɛminɛn sɔn k'a d'u ma aw cɛsiri o bɛɛ k'aw décourager aw kana décourager fewu Mali tɛmɛna nin kan o waati dɔw kun bɛ yen maga kɛmɛ ni mugan bi naani o de bɛ sa duguw la o de bɛ sa soldats kan la Ala barika la bi an tɛmɛn'o kan donc sisan u bɛ ka aw décourager africains ka kɛlɛ u b'a gagner parce que c'est une guerre juste. Nous ne pouvons pas perdre cette guerre contre le terrorisme. Na yanga jamanaw sigi o tuma bɛ démocratie sigi mais ni ko k'i b'a daminɛ ni démocratie ka sɔrɔ jamana tɛ yen e bɛ mun kɛ e tɛ se ka élection kɛ hali anw fɛ yɔrɔ bɛɛ la bɛɛ y'a faamu sisan ko an ka réforme de kɛ an ka fanga di an ka soldats ma u ka an ka jamana minɛ ka d'an ma n'a minɛna ka d'an ma an bɛ tila ka élection kɛ mais pour que an ka décourager an ka jamana ka ci an bolo o tɛ k'an ka soldats lagosi k'u faga k'u tɔgɔ dugu fɔ dugu la pour que an ka to défense t'an bolo jamana si tɛ se k'i jɔ ni défense ɲuman t'i bolo n'i ma kɛlɛminɛn sɔrɔ k'a di ka soldats ma bɛɛ b'a dɔn u bɛ min ma u b'a fɔ min ma ko on les appelle tirailleurs sénégalais bɛɛ b'a dɔn k'u majorité u bɛ bɔ Burkina Faso ni Soudan a kɔrɔlen Haute-Volta ni Soudan u bɛ bɔ yan de donc bɛɛ b'a dɔn ka cɛfaraw de bɛ u ka jamana la mais u b'a fɛ k'aw décourager k'aw lagosi ka kɔngɔlɔ yɛlɛma pour que aw ka se k'a fɔ ko an tɛ se ka foyi kɛ n'a ma dɛmɛ bɛɛ y'a ye min kɛra Mali la maa si ma Mali dɛmɛ san kelen kɔnɔ a ye kɛlɛminɛnw minnu san a bɛ tɛmɛ min sara san 30 o ɲɛ mun de y'o kɛ parce que président nana jamanadenw sɔnna k'u cɛsiri pour que jamana ka bɔ nɔgɔ la an b'o sira gɛlɛya bɛ yen c'est vrai au Mali jusqu'à présent mais an b'a dɔn tant que terrorisme bɛ ban yɔrɔ dɔ la yɔrɔ dɔ tɛ se k'i lafiya n'o tɛ e bɛ se ka faamu cogo di jamanaw dɔw la base caman bɛ yen jamanabɔ bɛ kɛ base la ka force spéciale bɛ yen u mɔgɔ 11 12 60 80 o de bɛ sa ça veut dire que jamanadenw dɔrɔn olu dɔrɔn de bɛ se ka fanga di jamana ma a y'u jija nos condoléances à tous nos frères burkinabés soutien à votre armée à vos autorités pour sauver l'Afrique parce que nos soldats vont nous sauver inchallah. Ni tun ye Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dankan Choguel Kogala Mayiga ale ka laseliw ye ka to Wagadugu Burkina Faso faba kɔnɔ. An bɛ taa Mali jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Menaka mara la. A yirala k'a fɔ ko tigɛ dara jɛkulu dɔ kan minnu ka baara tun bɛnnen don taji feereli ma jɛkulu maramafɛntigiw ye. A yirala o de sen kelen fɛnɛ fɛ k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni lakodɔnna ni ka tigɛ k'u la u ka duguden tɔn fɛ min bɛ wele ko plateforme des mouvements du 14 juin à Menaka. Alfuseni Elaji VOA tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou ale b'o kunnafoniw lase a ma.
nin taji dogoyoro yera platform juin kalo tile 14 san 2014 kulu mɔgɔw fɛ u ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn sigi sen kan min y'a sɛbɛntiya ko taji dogoyoro do min tun bɛ farinya wale tigilamɔgɔw Daesh ka bolo kan. Yɔrɔ yɛlɛn kɔ platform mɔgɔw ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ Mali finitigiw yɔrɔ. Platform faralen Mali finitigiw kan u ye taji dogoyɔrɔ in ye u y'u tɛgɛ d'a kan. Yɔrɔ kɔfɔlen in na bargon belebelew 20 bɔɲɔngo ani bidɔn caman sɔrɔla a yɔrɔ in na. U tun b'u dogo bɔrɛw de kɔnɔ. Fɛɛrɛkɛlaw tun b'u dogo ka bɔ ka taa taji in feere fariɲawale tigilamɔgɔw Daesh ma. Platform ka sɛbɛn y'a yira ko taji litriba caman de yera yɔrɔ kɔfɔlen in na. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ caman sen bɛ ko in na min bɛ wele ko réseau. Platform mɔgɔw y'a ɲini faso jama fɛ k'u k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa u ka se ka nin n'a ɲɔgɔnna bali. Ka fara o kan bi alamisa Fevrier kalo tile 23 sɔgɔmada in na Mɛnaka tasuma wulila Mɛnaka sugu la taji marayɔrɔ dɔ la. Hakili jiginna san 2022 Septembre kalo tɛmɛnen Niger jamana ɲɛmɔgɔw tun ye dansigi taji boli la ka bɔ Niger ka na Mali la. U tun y'a fɔ a waati k'a kun tun ye lakanabaliya de ye. Ni Aluseyini Alhaji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. An bɛ taa Yuwaru mara la bi alamisa sɔgɔmada in na u ka duguden caman de tun bɔra ka bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ nisɔgoya taama dɔ senfɛ. Taama min na u ka welewelekan tun ye k'a fɔ ko bɔlɔlɔsira minnu tigɛlen don u ka dugu kɔnɔ n'o ye connexion internet ye ko segin ka kɛ o ma jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli ka dɛmɛ don joona. Gurdo Bokum VOA tɔgɔ la ka bɔ Yuwaru. ka kenyani bi sɔgɔmadani na ye wɔrisifinnakaw ye wele bila ɲɔgɔn ma ni ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kluba kelen ye dugutigi ale ka guwaba kɔrɔ yaasa ka tagama de boloda ni o bɛ tali kɛ nisɔngoya taama kan min ye i ka dɔn k'a fɔ orange ani malitel o bɔlɔlɔsira tigɛlen ni an filɛ nin a san 2 ani dɔɔni kɔnɔ. Seiba Touré ale ye taamadenw ka kuma lasela ye. An bi yan bi connexion tɛ Yuwaru yan an b'a fɔ malitel mɔgɔw ye u yɛrɛ ɲɛ bɛ nin denmisɛnninw ni jamaw la an bɔra bi ka dama kasi de k'u la caman si la connexion sɔrɔ aw tɔɔrɔlen don connexion t'an fɛ yan u k'a fɔ ko directeur ye. Bɔlɔlɔ ale ye kunnafoni sɔrɔ sira dɔ ye nka o kelen don darakifɛn ye Mamadu Bari kun bɛ taamadenw na. An ka bi marche o tɛ fɛn wɛrɛ connexion ko de b'an na Yuwaru an mago bɛ connexion na a orange tɛ o a malitel tɛ o an mago b'a bɛɛ de la a ka kɛ 4G 3G an kɔni an ka se ka connecter dɔrɔn pourquoi parce que Yuwaru filɛ nin ye on est sous-informé information ɲɛnama foyi t'an bolo parce que an tɛ se ka connecter. Ni nisɔngoya tagama min filɛ nin ye denmisɛnninw ye Yuwaru fantan ni naani bɛɛ lajɛlen kɛ u sen nɔ ye n'u cɛ cɛw ale ye Yuwaru dugutigi ye. Fɛn dɔ a bɛna dɔɔni dɔɔni n'ala sɔnna kana bɔlɔ ko ji min don b'a kɔnɔ dɔɔni dɔɔni. Ko dugutigila la u y'u kuntala ɲɛsin yɛrɛmarakafo ma Demba Konta ale ye sigida dangan fɔlɔ ye. A diyara n ye kosɛbɛ aw ni ce aw ni baraji n'ala sɔnna c'est quelques jours là aw bɛ résultat ye. Sa Yuwaru mara ɲɛmɔgɔw ka se ka nin ko in seriya Abdurahmane Kulubali ale ye préfet ka nɔnabila ye Yuwaru kɔnɔ. Bɔlɔlɔsira kelen don dɔw ka baarakɛminɛn ye bi dɔw fana ka kunnafoni sɔrɔ yɔrɔ don nka a tigɛlen filɛ Yuwaru la san 2 ni kɔ VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Yuwaru Gurdo Bokum ka laseli don. Afrique ni VOA Afrique ye kuna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An
balmaw anga foli bawi alibika lase aw makafo aw be ka VOA Bambara ka Kura Kunfoniw na me ni wati na aka radio fiansra u fe bamakona lamini fia turkala keme ani fla o fiansra nyoro di sahel ka ubse kan soro radio emergency ka bi kononton ani tomi woro fami ye yuwaru ye ulube se kan soro fia turkala keme ani kile ani tomi fla kan gawo fia turkala keme ani woro tomi kile tumutu fia turkala bi kononton tomi saba abijan ka aw ban soro fia turkala bi kononton kan Wagadugu o ye fia turkala keme ani fla ani tomi nani anga bololo sra la blalendo www.voabambara.com walma abse ka soro anga page Facebook YouTube ani Instagram kan VOA Bambara Kura Kunfoniw be kalase aw ma Mariam Traoré feni watina kabo studio worona na VOA suba kono Washington DC amena temeni anga kunafuni takuflana unye Die tomba na be wele ko OTAN uluka chilade no ye Jens Stoltenberg ale la seluke kunu araba ka iraka foko haklina munu ni ulukera jamaje haklina ye kata Rusi jamana ni Shin jamana ka wulika jo bara uma ka irala ka foko Shin jamana ba fe ka deme do Rusula jamana ma uka kelela kata Ukraine jamana ma Mohamed Touré VOA tokola kabo Washington ya alebo kunafunundi China and Russia are coming closer, are standing together, and of course, China is. Shin ni risila bega gere nyogona ujolembe nyogon fe wachena Shinwa ye jamana damadoye munu maseka irisika bingani jugu jalaki Ukraine jamana kan wa anjorolendo fana ko Shinwa jamana biseka jetemineke ka sorasi demeni di ama irisika demedon aka kelela minte saria kono wa tena Shinwa mangan ka koke bawo obina ke saria cheni bado demeni ka nyeshi ayerema wa tiena ina fo dunia keleanton kala kana ton modo chinois mangan ka deme don chokosila dunia keleanton ka saria sun ni dien saria tieni monsieur Stoltenberg fana ya jira Associated Press la akani ngali dola arabadon ko je kuluni hal na teke keleni senfe abina Ukraine deme ni abeke chogomina chinois jamana ya ban ka je ka foko Russie jamana ka bingani Ukraine jamana ka soro ay Moscow ka fota la ko Amerique ni OTAN jalakilendo Kremlin na Amerique jamana chidea so nyemo Anthony Blinken ya jira. We are concerned that China is considering supporting Russia's war effort in Ukraine with lethal assistance. Ko Chinois jamana sendoni Kremlin ka keleke sekola obina ke gelea jugubai. I'm not going to lay out what the consequences would be. I shared these concerns directly. Aw de be kunafoni molen senzenendi amma bamanan VOA Afrique fleni kemeni fla fiensraka Bamako Malila Segasegelu ya ira ka foko Rusula jamana be ka kunafoni jugu Charlie yera ko fo baraw ke min bi wele ko campagne de désinformation wala sa ka seka uka kunafonu la chare kunima min be talike uka kele kan kata Ukraine jamana ma Virginia Guna Wange ninkera alika la seli VOA Bambara baba yelema bamanankana ankalame Aye sebani chamanke kunafoni jugu Charlie yere kufoka nan kwa manazara kana ko campagne de désinformation mimbe ka kay Russie jamana fe kata États-Unis jamana ani nazara la tomba Union Européenne ma nga segasagalu ya ira hana ka fo ko nazara la jamana udronte ni ko laɲini ina fɔ fɔlɔ bɛ ka nin jamana nunu laɲini saheli kɔnɔ farafina jamana Asie worodugu kɔrɔn fɛ ani Amérique latine is changing direction. Fasiri seba mi na be wule ko Russia Today wali ni do ko ama ko RT na sigilen do Russie jamana fe ni ka la ko don ko sebe Ukraine jamana kele ko fe mi do na uni Russie la jamana che nanzara la tomba Union Européenne ani ka fara Canada kan tunye ala nyini ke ko ka bali nga États-Unis jamana ma son ka bali ni fasiri sebe RT ale ka fola ka fara o fana kan cheke da bolo munu tun sigilen do Amerique jamana fe wala saka se ka demesera u labla ye u ka baraw nyongiri bololo sira kan min bi wele ngle kana ko Russia behind
the headline. O bololo sira min n'a lakodɔnnen tɛ kosɛbɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen saralen don Rusila jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Danfara bɛ minnu ka kunnafoni dicogo ni RT olu ka kunnafoni dicogo cɛ. Bawo ni fasiri sɛbɛn in ka baara fanba bɛnnen don Rusila jamana danbe ko an'a ka bugulatigɛ ko ma n'o ye culture ani identité. Walasa ka se k'olu bɛɛ lajɛlen cari u yɛrɛ ka kan na. Indonésie jamana o min lakodɔnnen don n'a jamanaden fanba bɛɛ lajɛlen ye silamɛ ye. Ko silamɛ diinɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. So for several years already, san caman kɔnɔ irisi y'a ɲini ka kɛ i n'a fɔ a ye silamɛya teri ye. Friends of Islam. Rusila jamana ka kunnafoni di caricogo Indonésie jamana kan hakɛ warala kosɛbɛ san 2015 waati u ka finitigiw ka wulikajɔ dɛmɛɲɔgɔnya baaraw senfɛ min kɛra Siri jamana ka duguden kɛlɛ senfɛ o min fanga bonyana kosɛbɛ ka dangariliw kunbɛn Ukraine jamana kɛlɛ de dara o kan. And just when the war started, I think they realized that. Ne hakili la u y'a faamuya ko a bɛ baara kɛ tiɲɛna bawo o de ye Indonésie jamana ka kunnafonidilaw ka cikan ba ye a daminɛ yɛrɛ la. Tilebi jamanaw tɛ Ukraine ko tɛ a bɛ komi na Rusila teriya silamɛya fɛ ka fisa kosɛbɛ. Quite friendly towards Islam. Ko la sɛgɛsɛgɛjɛkulu minnu sigilen don lakanako kun kan olu ka gafeba min bɛ wele ko livre de jeu n'a bilala sen kan Indonésie jamana kan labaaralen don fan wɛrɛw fɛ i n'a fɔ Asie farafina gunkana ani Amérique latine o fanfɛ yɔrɔw la. What they do in places like Africa and places like Southeast Asia as well. When de ke yoro chamana ina fo farafina ani yoro werola ina fo Asie wuruduyanfa ni koroyanfa fenela ubu sinsi farajalaka fanga jalan wakati kan ani ubu ke sababu ye yasa risi jamana bɛ se ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ teriya sira kan u ka siniɲɛsigi labɛnni la. Cɛkɛda min sigilen don kunnafoni di ko kalanw kama n'a bɛ wele ko l'organisation d'éducation aux médias ni dɔw k'a ma ko dbook.org ko Russie jamana ɲɛmɔgɔw ye dollar wari miliyari 1.5 ɲɔgɔn de labila walasa ka se ka dɛmɛ don ni kunnafoni di so kɔfɛlen in ma san 2021 waati ko dɔ farala o wari hakɛ kan sigiyɔrɔma 3 janvier ka se mars kalo san 2022 ma min kɛra nin kalo kɔfɛlen ninnu na san tɛmɛlen waati nin tun ye VOA ka kunnafoni dila Virginia Gunawang ale ka laseliw ye Washington min lasera aw ma VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré fɛ. An bɛ to kunnafoniw kɔnɔ hali bi ka kɛɲɛ ni Rusila jamana ka san 1 kɛlɛ ye Ukraine jamana kan dunuya keleya tɔnba n'o ye ONU ye olu ka ciladen ye jalaki bin arabadon min senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko hakilina foroba baara minnu ni olu sigira sen kan dɔ de tun bɛ tali kɛ walasa ka se ka nin koɲɛ bali o la a ye nin laseliw kɛ Ukraine jamana faba kɔnɔ Kiev Moribo Dambele ale b'o kunnafoniw lase. Rusi jamana ani Ukraine jamana mun tun ye jamanaba kelen ye olu cira ɲɔgɔn na nin y'a a san kelen. The one-year mark of Russia's invasion of Ukraine stands as a grim milestone. A kɛtɔla k'aw ka laseli gɛlɛn kɛ duniya jamanaw ka fɛɛrɛ kɛnɛ la Antonio Guterres ko kɛlɛ a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ adamadenya hakɛw ma wa ko a bɛ taga Ukraine jamana dancɛ o kɔfɛla fɛnɛ la a ye kangari da saridasiw ka wulikajɔ minnu ni a ma ta ni hakili ye ko a kɔlɔlɔ ka ɲɛsin u ka maramafɛn sisima jugu mun bɛ Zaporizhia ani fɛnɛ a siranna u ka maramafɛn jugu sisimaw. And pressing global issues. Meanwhile, we have heard implicit threats to use nuclear weapons. Ko ni a bɛ fɔ ma arme nucléaire olu fɛnɛ sen kana don kɛlɛ la. Antonio Guterres a y'i sinsin duniya ka nin tɔnba in kan k'u kan ka wulikajɔ kɛ bɛn o bɛ se ka segin kana cogoya min na Ukraine duniya jamanaw ka keleya tɔnba ale sigi sariyaw b'a a ɲini cogoya min na ani duniya sariyaw yɛrɛ olu laboli siraw kan. A ko Ukraine ni Rusi jamana ka nin kɛlɛ san fɔlɔ in ko nin ye wagati gɛlɛnba de ye mun bɛ mɔgɔw simisimi kɛrɛnkɛrɛnnenya Ukraine jamana mɔgɔw ko ani duniya jamana bɛɛ ko ni kɛlɛ mun kɛra ko nin bɛ dankari adamadenya yɛrɛ hakɛ tagabolow la ko wa a bɛ dankari duniya jamanaw ka keleya tɔnba ale ka sariyaw la ani duniya yɛrɛ ka sariyaw a ko wa a kɔlɔlɔ ka bon fɛnɛ ka adamadenya ɲɛlisiraw yɛrɛ kan ani adamadenya hakɛw fɛnɛ kan a ko a kɔlɔlɔ fɛnɛ bɛ se ka taga Ukraine jamana o kɔfɛla fɛnɛ na. A moment to lose and I thank you. Ali bi ka kɛ ni Rusi jamana ka kɛlɛ san 1 ye Ukraine jamana kan VOA ka kunnafonidila Mohamed Danjugo ye kuma di Dr Mamadu Gise ma ale ye jo sariya lafasalibaga ye diɲɛ ɲɛfɛ an ka ale ka hakilinaw lamɛn kan. Rusi jamana ani Ukraine jamana mun tun ye jamanaba kelen ye olu cira ɲɔgɔn na nin y'a a san 1 ye yala an bɛ se ka dɔn ni jamana fila cira ɲɔgɔn na ka da mun de kan wa. farajɛ jamanaw do e tiɲɛ nga farajɛ jamana minnu do badenw do teriw do sinjiw do waati tun kɛra o bɛɛ de tun bɛ ɲɔgɔn kan o ye
n'an bɛ histoire surumani ɲini parce que k'u to union soviétique kɔnɔna la u bɛɛ kun ye kelen ye nka yirala fana k'a fɔ ko u ka histoire a bɛɛ ye kelen ye parce que régime yɛrɛ a tɔgɔla fɔlɔfɔlɔ daminɛna ni capitale min o de ye Kiev ye n'o ye Ukraine capitale ye a tun bɛ wele o waati la régime na ko Kievskaya Rus n'o ye Kiev ka Russie ye maa minnu wolola ɲɔgɔn kan k'u ka diɲɛlatigɛ dilan ɲɔgɔn kan ka na se nin waati ma ni y'olu bilalen ɲɔgɔn na vraiment ko dɔ ko bɛnta tɛ nka kɛlɛ sababu bɛɛ y'o dɔn o kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko kɛlɛ nin daminɛnen ani bi cɛ waati tun kɛra mɔgɔw kun hakilila k'a fɔ kɛlɛ in bɛ daminɛ bi dɔrɔn a bɛ ban sini nka a bɛ se ka kɛ fana laɲini kun dɔ ye. N'i ko kɛlɛ i ko kɔlɔlɔ yala san kelen kɛlɛ daminɛlen kɔfɛ kɔlɔlɔ jumɛn b'a la bi? A kɔlɔlɔba o ye problème économique a filanan o ye problème diplomatique ye nka kɛlɛ n'a fɔra ko kɛlɛ o ye kɔngɔ minɔgɔ saya fɛn caman ko banta ye joona ta i tɛ continent si ta tasuma tɛ yɔrɔ min na bi. Anw ye farafin jamanaw ye yala a kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se anw ma? An minnu ye farafin jamanaw ye n'o ye Afiriki jamanaw ye bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko se bɛrɛ tɛ anw ye anw ka fɛn bɛɛ bɛ bɔ wali jamanaw la ka na o kɔnɔna la fɛn min mana gɛlɛya bɛɛ y'a ye waati dɔ la gɛlɛya donna biliko la n'o ye fari dilanna suma ye o kɔnɔna la gɛlɛya min donna ye o kɔlɔlɔ sera farafinnaw angɛrɛ an bolo ta kelen o bɛ su bolo o tuma n'i y'a ye gɛlɛya donna olu ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛya bɛ s'an ma. Mohamed Daɲo ko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. an balimaw aw ni yantuma CEDEAO o ni farafina kelenya tɔn y'u ka ɲangili bere to u nɔ na ka ɲɛsi jamana saba sɔrɔsi furancɛ fangaw kama Mali, Burkina Faso ani Laginɛ nga Bamako, Wagadugu ani Konakiri ye kelenya ɲini ka ni ɲangili berew wuli aw hakilina ye mun ye CEDEAO ni farafina kelenya tɔn ba ka latigɛw kan ni jamana saba nin yala segin sariya sunba sigicogo la o kan ka kɛ sarati ye walasa ka ni ɲangili wuli wa aw ko di aw fɛla ye jumɛn n'a b'a fɛ k'aw da don ni baro la a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ kɛnɛ kan sibiridon Fevrier Kalo o tile 25 nin kana fɔ kɔ dɛ. Sisan an bɛna Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. Basketi sanfɛcilu bunagun kan Mali la super coupe ɲɔgɔndanw tana kari tɛmɛnen février kalo ye tile 19 san 2023 Palais des Sports Salamatu Mayiga la Bamakɔ o bɛɛ saison kura daminɛ kofɔ i n'a fɔ kɔrɔlen a bɛ deli ka kɛ cogoya min na Stade Malien de Bamako cɛw ani musow de y'a jɔnjɔn fila bɛ ta min ye musolakaw ye Stade Malien de Bamako ye sebaya sɔrɔ AS Polisi kan o ye Bamako club wɛrɛ ye kurubi 76 o kɛra Stade Malien ta ye kurubi 56 AS Polisi y'o sɔrɔ AS Polisi degeli karamɔgɔ y'a yira k'ale ye mɔgɔ kura ye AS Polisi la a bɛ k'a ɲini k'a ka clubu dɔn fɔlɔ Boubacar Diallo. Stade y'a match ta parce que u y a entraînement daminɛ anw ye nka mais ne yɛrɛ nana Polisi la il y a 4 ou 5 jours je connais pas tellement l'équipe il me faut encore du temps pour essayer de reconstruire. C'est super cool, personne ne prêt hein. En PPG de là, les préparations physiques. Je savais que j'allais gagner mais avec 20 et quelques points au Kerana surprise donc un jeudi Moussa presque au clash il m'a joué parce que papier au massé follow fédération élection ani transfert ni ani super coupe wakati sur la ɲɔgɔn na ko Kurubigi Stade Malien de Bamako y'o sɔrɔ kurubi saba ni seki o kɛra AS Manden ta ye hali n'a y'a sɔrɔ a ka club ma se sɔrɔ AS Manden degeli karamɔgɔ ka fɔ la baara ɲɛna Moussa Sidibé. Un bon match malgré qu'on a perdu beaucoup de ballons mais les enfants se sont bien battus. Je suis en remanagement d'équipe équipe Imbika Bla 50. Bina ni yɔrɔ ta farafina gun ɲɔgɔndanba dɔ la basketi bunagun kan Dakar Senegalikaw fɛ yen marisi kalo la k'a daminɛ a tile 12 k'a kuncɛ a tile 21 san 2023 in na a ɲɔgɔndan tɔgɔ conférence du Sahara min bɛ don basketball Africa League hukumu kɔnɔ min bɛ ɲinan san 2023 kofɔ. An ma o basket jɛba ye parce que équipe filaw tɛ niveau kelen na filɛ wagati min na an bɛ Bamako équipe tɔw ɲɛ ni préparation na facile fɛn minnu b'a ɲɛ o de ka gɛlɛn kosɛbɛ ne ni jiri mun b'a bolo n'o ye championnat ye k'o conserver ka coupe du Mali conserver ka taa balle la ka prestation ɲuman k'o la. Super coupe ɲɔgɔndanw tannen o bɛ sira di saison
kurama VOA Bambara togola Bamako siaka Traoré Kalasi ambalmao aya famu cogo mina ni de bena dansige aw ka bi mali kura kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajo la aw kan bɛ waati wɛrɛ